Le Fabio? Nene. Nene fini là. Mira tamba fini balo. Naka boala. E ba fi. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui se veut Fabio? Oh, to di tanto. Nous sommes fournis à finir de tailler. Balo, quand on peut finir à compte au fanado. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui sont bien abonné fait que le bokenema? Ka donga bofo ka kare chechine. No bi make. Nkana min donga bobo sangade. Et mana fini d'aller ne vous le saurons du main. Korola. Voilà, donc, une petite minute sera rapprochée en fait, faut boire mon nanawe. Oui, oui, ni cousin neke. Au cousin du main. Est-ce qu'il y a quelqu'un Fatou? Hein? Nous avons cousin. Ah, douga boton, mais tant à Robert, t'es famille. Ah, double nangabo. Ne paraît à double on a compté. Hein? Vous avez mon amako kangardaï. Amena miga kangardaï Fatou. Niga sabali. Yere mo ko kuma me. Dona ne e koromzo ne o kala e kama. Mais au bela ite sigi wakati mani ja ibe boy nti yala la ni wakati ni ja ibe ore bige konna su me kama ni fuite ni cousine do ngo duga bo kla lendo awa duga bo so de la sele fiya ba do on din fa do on din ibe lo chema nu ngo ko na yoro la mande tan finimbo ntemi so furu le fini tan bo tan bo sa fatu ite tan ni dugu kono tan bo ni mu ko tan la ci yere mani sinta ga dabre mu ba sinta ga da ha ni so flamen ko yere makine yere madusu sumai ate kulu jaleno ate lamme chaque fois ni mo kura bi no fe na mo ko ni abalma dile ni intermuso ni interge ala Chadauli o me mani mo to lisa isa man tembolo che dawle mo le kema so ida man tembolo Amén, que no sé, no gana. No, na inyo. Oye, bon a jolari. Ha, mina le wuli. Chale ta no. Jolari. Allo? Chajo. Sawa. Koka. Che, plano de tele na ma kare unnawa. O na san ma o la cha ka di pero. Oye, kai. Tabina sansan ce ya ta wono an jo suma na ko na talifa le ta wono turo wade no na li gara no fedoro no bi bela yo fun san telefono me fale fente ma wa u e ne kenma o me ta ona amni doko wono sa wale ha mo na na sansan cindana to le gira ta na Chajo. Il y a un président. Wale. Ça va. En fait. Oh, tu es plan fier. C'est d'ora. Oh. Et t'as non ta carefait. Oui. Jojo. Yeah. Ave do viso pe alago vivo. Isso. Ido. Chawe, mon coup préféré. Ayara ce ne ate. Ye nga mo wa toro. Yaro. Na fi o men duma ni ajira. Kan toro. Mais après ouais. Yaro wa sha blewe. Wati. Oui. Ko sine ta bla. Oui, blende. Ma ke wa. Ah, amai ko se ni tara me wa. Oui. Bye. Jojo. C'est Daouri. Aïe, Amétia. Aïe, tiere. Aïe, tu as. Aïe, t'as un owe. Nous, me finis à faire un banner. Non, non, dans notre la Eh, Fatou. On avait galabiré. On avait galabiré la sirène. Alors, tu n'as sirène quand on a communiqué. Bermana ka digiga na fiya balo be na biari ke buru wana ka sore ma daga fi ele ala to dem sonen na kle ko ale mu so garba to be yere shi sira e shi brindile bi si ya na kite to bilige abbo to mega na fiya
a tɔ bɛ ka bɔ kulonkɛ la ne bɛ n'an fika la parce que ne sinamuso de ye diyagoya i b'a ta ne ka dabada ma e nana i kɔrɔ de sɔrɔ du kɔnɔ i b'a to o ka dabada ma ni m'i tile ne b'i ku tile ni balo tisi la ne bɛ si la e m'a fɔ balo ka na ka sɔrɔ tobili ma kɛ yan ni balo nana o ye aw ni balo kungo de kɛ ne ka mun b'o la kɔnɔbara falen don ni kɔnɔbara falen don i ma i sigilen b'i fɛsi kɛ yan nɔ ka dan ka tobili kɛ balo bɛ nɔ a b'a digi i kɔnɔ ni ala fɛ ni cɛ t'i feere ka kuma bɛ cɛ sun baramuso baramuso ne de kana ko den ne bolo bi a te ɲɛ an ma perese den wala na wuli ka taa ci fɛ ta nege tele la balo ka na a tɛna o bo dun nin dennin yɛrɛ ta kɛra baara y'an bolo ni sunkuruba dennin balo b'a yɛrɛ ɲɛnabɔ nin bɛɛ kɔfɛ balo kan nani an foyi tɛ yen ça va kɔri baasi t'i la wala baasi foyi tɛ n na nana gere fama ye dɛ wala wele ni terimuso de kɛlɛlen don wala ne ni bɛɛ b'a kɛlɛ tɛ komi yɛrɛ kun tɛ yan wa n taara voyage la o de y'a kɛ awɔ ne nana o mana kɛ cogo cogo kuma dɔ la ko ka taa so awɔ ne y'a f'a ɲɛna ko ni bɔra an tanti fɛ yen ko n bɛna taa so dɛ n yɛrɛ tatɔla don so yɛrɛ planning na ok d'accord problème t'a la komi n bɛ ka n terikɛ dɔ kɔnɔ yan n'u nana an kan ka taga dugu kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ awɔ n y'a faamuya mais i jilaja i ka taa so bi dɛ i y'a mɛn problème t'a la komi e yɛrɛ y'o fɔ sa n bɛ taa so bi ok problème t'a la i y'a mɛn awɔ k'an yɛrɛ ba ɲɔgɔn sɔrɔ sira awɔ ne ni balo kumana bi jara ni we ala a dalen don sa jeli kun b'a fɔ ni balo bɛ ɲɔgɔn zaraw ka na hali tɛ fo zaraw ni fana mun foli cogo ye kɔrɔlen bɛ na e bɛ ne fo tan tɔ na zaraw misi ti jɔn ka tiɲɛ fiɲɛ na ne ye manu wɛrɛ de sɔrɔ n'u su ka fisa ne ye ɲɛnama ye ni ci t'i la i k'a fɔ ne ɲɛna zaraw bi ta ye kuma mɔgɔ de donna e ni ɲɔgɔn cɛ zaraw o mara zaraw e ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ ma nka e ne sara ni ne bi zaraw zaraw Bama, e sigilen ni bala mun na e bɛɛ bɛ e wele ko ka taa dumuni kɛ i bɛ ban dumuni na ka n'i sigi da la mun na kɔngɔ foyi de tɛ ne la kɔngɔ foyi t'e la cogo di e ye mulubali o tuma ne baw man k'i kɔrɔfɔ ou bien ni man k'i kɔrɔfɔ de n tagatɔla filɛ dugu kɔnɔ ne nana n'i baw ɲininka ne ko k'i ma dumuni kɛ ne n sen fili kɔnɔ e ni mulubaliya daminɛtɔla e ɲɔgɔnna denmisɛnnin e baw mana kuma in fɔ dɔrɔn e b'i funufunu dɔrɔn ka n'i sigi da la o y'a kɛ cogo ye a bɛ kɛ ten de wa n taatɔla filɛ nin ye dugu kɔnɔ bɛɛ ma ne nana k'a sɔrɔ n ma dumuni kɛ an bɛ se ɲɔgɔn ma dɛ i tulo bɛ n ka kuma na awɔ n y'a mɛn Tani cɛ bɛ video filɛ la dɛ den ma nin fana sugu jumɛn ye n y'a fɔ cogo di e ye biricogo la ye ne kunna tanti mun de b'a la tanti yɛrɛ cɛ bilenman cɛ ka ɲi tɔɔrɔ i ka fini ninnu n'u la ye wa Zama o ye ne cɛ est-ce que fa t'e la i ka kɛlɛ kɔni tanti mun de kɛra i ye mun impoliya ye i ye maga ne la i ka mɔgɔ maga taa ne yan e yɛrɛ bɛ kule la mɔgɔ yɛrɛ tɛ yan yɛrɛ n bɛ se ka taa kɔnɔna na ka taa mun kɛ kɔnɔna na n bɛ taa mun kɛ i t'a suwa ka mun suwa tanti an ka taa dɔrɔn n'an taa an taara i bɛna suwa mun est-ce kɛ que fa t'e la i bɛ ka ɲinɛ ne mana dɔgɔya togo togo k'i ka bɔ i ka jan ne tanti de ye ne ye dɛ ne m'a fɔ ko tanti yan e ko tanti ko mun sisan nɔ ne ko an ka taa kɔnɔna la n'i b'i ka impoliya la den ma bi ta ko bi ta ɲɛ nka k'a siɲɛ fɔlɔ n'a laban i ka n'i jɔ ne kunna k'i bɛ nin mana kuma fɔ ne ɲɛna n'i m'a fɔ i tɔntɔn ɲɛna k'a fɔ ma tu na mɔgɔ den tɔtɔ i fila ne ye ne yan yafa n ma mana la n'i ye kunkolo ka kɛ n'i jɔlen sɔrɔ i ko tɛ ka taga bɔ n kɔrɔ ne mun impoliya ye mal éduqué kana na foyi fɔ n bɛnkɛ ɲɛna ne bɛ kulo yɛrɛ la ayi den ma taa a juguyara sa fa de bɛ ka wuli a la walayi ala bɛɛ i bi n tɛna sugu jumɛn ne mun ko de ɔn baby
Tiens, bébé, elle va faire la massa. Elle n'a pas de sortie là. Même eux, mon corps est là. Bébé, on double ça. Mi pasera nga odongo bolla eta be kalama. Neta kalama donye fori yana. Kusuri amine ne wodrone do. Na tebe tume soli ya ulim na komisariya singoro. Komisariya kuma mfana faga biro kono. Otma embo mea. O ebolo ko mara de bene yala baby. Baby kan to na la bayesa ne kuma so ngibiro ne sa komisari ke ntu ne sa. Komisari mo ka bini feri. Suna yere ba no furulente. Baby kan ne galo ma. Ne tigi ge lalo ma sa bibi. Ere ba do ni ngara musulmani. Jone ne ka tege ne fe. Ne bo do me baby era ne dabala bana mi ne me soli ya ulim mere la komisariya kere fo ne era toro. Ni o ke pour ki aka ne se problème ma parce que ale ko ka bini fe ale ne be enne la nyo fo kele ya ni. Baby ka ko ne ma ko biro kono ko ale musori baby. Otma komisariya dalon tiga. Musutene ele ni nya musene ne be ni fini sugu nunu. Oni mi an jone ka re kono ta. Otma komisariya be dalon tiga. Ni ne nyengo ya ala chiri fo ne ne ma so ala. O se aga sa. Ah, so suna baby ne me na bana wallahi. Ah, to wa ndabla ne lari. Numanere in ala che ne be cheji man tinga tali nyo dara finkiri no fe sno mna dina si yakun yero yero na so dinne no guno wallahi ga dame dugmo fu san fa pega ne ya baby ala pandege igote na baby ya ngata sampala my bingal jara turu wallahi billahi kesuna kan ngere wada wallahi kan fuiti ami saya no jara to ina li jara turu wallahi wallahi sai bara barau de chara ina siya ka bola era bara pulsana ko jara turu wa na mano ma donc sai don le shune ki mata bara la donc ate famu ya kwa ça suru ma ya biere Dianta. Apa tu musuh? Alera. Alera do? Allah. Awak gerin ni kan? Awak gerin ni. Auto. Tu guna. Ya fa chogodi. Ni apa tu musuh? Est-ce que fatila? Mega patron musuh keni. Iten la jaganya. Patron mini sora cey ne bigi buya patron ni kama ha kapine edini nyara fimai ete mola mogoma donc ebi tere toso kana kamera tigala kena mauta cey ibuka kuma danso to petit bla pela jama petit akone ni na odo ngota ngona kwa petit aki ya ko temne balaji tenti bi pega ba yiri la sanno chemundo et puis ni be kuma fana bi adni sigi kuma kwa se kana chogo di kebna kuma fugo fone ga bibima fari bana na commissaire la ko ni masawari minya bo ga de kala kono te petit la pela re ibro woni la o ta kwa se beni ka bebi ale mani olja sa altinte ti sene na gui masawari ya fa masawari me ko yana altinte ti sene ko mo ko